Tra. A bɛ cogo di? A cogo la walahi. I b'a kan? Dɔɔni. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Han? Tawe di? Non a kɛra fama ye. Sa i b'a dɔn ne bɛ fɛ k'i ɲininka o. Kɔɲɔ dɔ b'an bolo sini quoi. Ne mago bɛ fɔlikɛla dɔw de la quoi. Donc e bɛ walawalali in bɛɛ la nin y'o ko de ye quoi. Awɔ. N ka cɛ. Dugu in kɔnɔ yan. Fɔlikɛla. Mɔgɔ bɛ dɛsɛ o la bilen yan. O tuma na e tɛ discothèque avenir e t'o dɔn wa? A bɛ min? Ne tɛ fɛn dɔn. N ka cɛ. N'i b'a fɛ ka discothèque avenir mɔgɔw lasɔrɔ. I m'a faamu wa? Donc coucher fɔlɔ carré tout droit. I b'o minɛ i bɛna bɛn ni discothèque avenir mɔgɔw ka yɔrɔ ye. Non, wa mɔgɔ ladiriw don hɔrɔnw don. O ne b'u lasɔrɔ cogo di? Kuma tɛ DJ Fousse. N'i b'a fɛ k'ale lasɔrɔ. I b'a ka numéro. I b'a ta 75 25 09 04. N'i b'a fɛ ka discothèque avenir lasɔrɔ. I bɛ nin numéro in kɔnkɔn. Ok, n y'a faamu. O tɛ baasi ye sa. A yɛrɛ ka di ne ne ka taa ɲɔgɔn fɛ quoi. Awɔ. Komi e b'a yɔrɔ dɔn ka ban, an ka taa ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen quoi. Nin ye ne yɛrɛ tatɔla ye discothèque avenir de la. Siga foyi t'a la. I m'a ye n bɛ boisson min na carré kɔnɔ ka na. Asura. Ala ni Adamu Sisuma sababu. Non, ni muso bɛ fo dɛ. Ok.